Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Bi kari ye utukalo tile 31 san 2025 haw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ n'aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na cour constitutionnelle tun bɛ ka jateminɛ min kɛ an ka sariya sunba min na u ye u ka jaabi min bɔ ka kɛɲɛ ni an ka jamanakuntigi ka yamariyakanw ye an da bɛna don o la fo ka taga se CNT ɲɛma Maliki Jaw ni Lion Club International gouverneur ye lajɛrɛ min kɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na fo kan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Utukalo tile 13 san 2025 an ka jamanakuntigi kun y'a ɲini cour constitutionnelle maaw fɛ ko u ka jateminɛ kɛ an ka sariya sun min bɛ kuma ma hakɛya min kan ka kɛ gouvernement kɔnɔna la n'a sɔrɔ ni a bɛ an ka sariya sun ba o la bato min ye cour constitutionnelle maaw ye u ye u ka jaabi bɔ utukalo tile 25 san 2025 k'a jira ko sariya sun ko a bɛ an ka sariya sunba a bɛ a labato sabula sariya sun b'a la ɲini ko min ye gouvernement maaw ye a kana na tɛmɛ maa 30 kan u ka nin jaabi u ye a don an ka gafe b'a la ni o ye journal officiel ye utukalo tile 27 yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a kalama cogoya min na wa cour constitutionnelle maaw ye a jira fana ko min ye an ka CNT maaw ye olu yɛrɛ fana ye jateminɛ kɛ a sariya sun na yanni olu ka u ka jaabi bɔ ko u bɛɛ lajɛlen jateminɛ kɛ wa u y'a ye fana sariya sun a bɛ bɛn an ka sariya kɔnɔna la sabula a bɛ a ɲini ko min an ka gouvernement maaw ye a kana tɛmɛ maa 30 kan. Jumado utukalo tile 29 san 2025 an ka CNT ɲɛma honorable Maliki Jaw ni Dr Hassan Braz ni ale Lion Club International gouverneur ye olu ye ɲɔgɔn ye mun kɔnɔna la u ye hakilina falenfalenw kɛ donna nataw la u bɛna na baara kɛ hakilina minnu kɔnɔna la. Lion Club kelen bɛ ka baara minnu boloda ba Maliba kɔnɔna la ani sous région kɔnɔna la min y'a gouverneur ye a ye i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ o ye an ka CNT ɲɛma ye yaasa a bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min ani fana o bɛna baara minnu boloda donna nataw la o baaraw bɛ se ka tɛmɛ cogo ɲuman na cogoya min na. Utukalo tile 27 san 2025 an ka finitigilaka minnu bɛ Tɔnbɔkutu marabolo la olu ye wuli ka jɔ bila sen kan ka tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn ani fura datibannen dɔw la Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la maa fɔlɔ u ye tɛgɛ kɛ o la yɔrɔ min ni o bɛ ɲɛnaminimafɛnw ni fura kolonw ani fura datibannenw feere a yɔrɔ la tɛgɛ kɛlen kɔfɛ maa fɔlɔ la u ye tramadol 225 ni 250 mg emballage 37 de sɔrɔ a bolo fo ka taga se u ka ɲɛnaminimafɛn min n'u b'a fɔ a ma ko quiche o gramme 90 sagi fitinin 305 o de sɔrɔla a bolo ani min ye Erezila boîte 4 o fana yera ni maa kofɔlen bolo o kɔfɛ u ye tɛgɛ kɛ maa wɛrɛ fɛnɛ na min ni ɲɛnaminimafɛn ni o ye quiche ye o dɔnni tun b'o bolo o tun bɛnnen bɛ ka o min o kɔfɛ u ye tɛgɛ kɛ maa filanan na u ka Tɔnbɔkutu sugu la min tun ka baara bɛnnen bɛ
fura datibanaw feereli ma maaw ma Tombouctou sugu kɔnɔna la a jirala ko u ye tɛgɛ kɛ ni maa ye ni fura min na fura in kilo bɛ taa i jɔ kilo 107 ɲɔgɔnna na a tɔ kelen dɔ min tun bɛ a kɛrɛfɛ o kɔni o sera ka boli o ka fura kilo bɛ taa kilo 55 ɲɔgɔnna la an bɛ wagati min na i ko bibi na tɛgɛ kɛra maa minnu na u bɛ an ka finitigilakaw ka bolo kan yanni u ka kiiri don cɛ wa min ye an ka ni finitigilaka ninnu ye k'u kelen bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw bila sen na yaasa maa minnu n'olu nɔ b'a ko la ka se ka tɛgɛ kɛ u la. Jumadon utukalo tile 22 san 2025 an ka finitigilaka mun bɛ Kulikorokaw fɛ olu ye tɛgɛ kɛ sɛnɛkɛla dɔ la min ni kici pake 4 ɲɔgɔnna yera a kunna a tun kelen bɛ ka i kunda kan ka taa ni a ye u ka dugu de la an bɛ wagati min na i ko bibi na ni cɛ ye ni ɲɛnaminimafɛnw b'an ka finitigilakaw ka bolo kan wa min ye Kulikorokaw ye k'u b'a ɲini Kulikoro sigibagaw fɛ n'u ye siganamɔgɔ ye walima n'u ye yuruguyurugu maa ye u ka wele bila u ma yaasa u bɛ se ka taa tɛgɛ kɛ ni maa ninnu na sabula ni ɲɛnaminimafɛn minnu filɛ nin ye ko a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya la. Utukalo tile 16 san 2025 an ka finitigilaka minnu bɛ Senukaw fɛ yen nɔ olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ suɲɛnikɛla maa 3 la Banankɔrɔ ni Senu ni ɲɔgɔn cɛ a jirala ko ni maa ninnu ka baara tun bɛnnen bɛ ka bin maaw kan k'u bolofɛnw ka o daragi ka bɔ u bolo tɛgɛ kɛlen kɔfɛ ni maa 3 la min ye marifa artisanal ani a marifa kisɛ fo ka taga se muru ani telefɔni ani moto 2 fo ka taga se minan wɛrɛw ma o yera ni maa ninnu bolo wa sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ni maa ninnu y'a jira fana ko u ka baaraw tun bɛnnen bɛ suɲɛniwalew ma u tun bɛ taa bin maaw kan fo u dagayɔrɔw la ka u ka daw kari ka u bolofɛnw ta ka taa ni a ye tɛgɛ kɛlen filɛ ni maa kofɔlen saba min na a jirala k'u sin b'a daminɛ san 52 la ka taa bila san 57 la an bɛ wagati min na i ko bibi na u b'an ka finitigilakaw ka bolo kan wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ni maa minnu ni u n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ ka se ka tɛgɛ kɛ u tɔw la cogoya min na. An ka brigade mobile d'intervention min bɛ Bamakɔ kɔnɔna la heure 48 kɔnɔna la u ye wulikajɔ 2 bila sen kan ka tɛgɛ kɛ furaw la minnu donni ma kɛ sariya kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ utukalo tile 27 san 2025 zone industrielle kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ min ye fura carton 1,150 ɲɔgɔnna de la zone industrielle kɔnɔna la sanfil kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ fura carton 10 ɲɔgɔnna la utukalo tile 26 su min ye nin cɛdenw ye u ye wulikajɔ bila sen kan ka tɛgɛ kɛ bolimafɛn dɔ la golonina kɔnɔna la bolimafɛn min kɔnɔna la balow tun b'a kɔnɔ ani balow jukɔrɔ o kun kelen bɛ ka moto piyɛsi dɔw ni o ye o koli 31 ka o dogo o balo ninnu kɔrɔ yaasa ka na o feere nka a baaraw kun tɛ ka kɛ sariya kɔnɔna la nin cɛdenw u ye tɛgɛ kɛ nin minɛn in fɛnɛ na an bɛ wagati min na i ko bibi na nin minɛn nin o bɛ an ka nin cɛden ninnu ka bolo kan. Alamisa-don utukalo tile 28 san 2025 agence de gestion du fonds d'accès universel AGFO maaw ka dɛmɛ kɔnɔna la an ka jamana ye maa minnu bɛ yen ni u ye dɛfu sɔrɔ ɲinan ka ɲɛnajɛ labɛn u tɔgɔ la yaasa ka u la nisɔndiya cogoya min na ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan an ka kalan minisiri Amadu Si Savanɛ tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ka a nisɔndiya ka o la bonya cogoya min na min ye akademi 4 o kalandenw de sugantira ka na ni ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ in na yaasa ka se ka dɛmɛ ka o lase u ma cogoya min na min bɛna kɛ sababu ye ka u dɛmɛ u ka kalan nasira fɛ ni akademi 4 maa 3 bɛ maa 3 fɔlɔ an ka kalan minisiri ye foli ka na se u ma u ka cɛsiriwale la kalanko ta fan fɛ san 2025 in kɔnɔna la AGFO maaw kelen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa kalan bɛ se ka nɔgɔya cogoya min an ka sifinnakaw bolo u kelen bɛ ka wifi don an ka kalanyɔrɔw caman ani an ka centre de formation fo ka se lycéew ma yaasa kalandenw bɛ se ka u ka recherchew ka olu kɛ cogoya min na hɛrɛ ani baden kɔnɔna la ka sɔrɔ degun fosi o ma u sɔrɔ min ye an ka kalan minisiri ye a ye folikan belebele lase AGFO maaw ma u ka nin baara kɛlen na wa fana ko a b'a ɲini an ka kalanden ninnu fɛ u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ni dɛmɛ min talen filɛ ka ɲɛsin u ma u k'u jija halisa ka kalan kɛ yaasa
u bɛ se ka jɔyɔrɔba sɔrɔ don n'a nataw la an ka jamana kɔnɔna la u bɛ se ka jamana jigi fa ani ka u ka sigida yɛrɛ fana ka o jigi fa cogoya min na. Katolikuw ka lakɔliso karamɔgɔw olu ka syndicat ani katolikuw ka direction tun bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ tarata don utukalo tile 26 san 2025 ka kɛɲɛ ni lakɔli karamɔgɔ 1120 bilali ye ka bɔ baara la. U ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u ma se k'a fɔ ka bɛn kɛ ka sababuya kɛ min ye nin syndicat maaw ye u y'a jira ko olu ka maa caman de bilala ka bɔ baara la k'a sɔrɔ wa kalo 2 fo ka se kalo 3 o sara wari bɛ yen nɔ o ma lasegin u ma wa ko u ka hakɛ caman de bɛ yen nɔ a bɛ san 5 ɲɔgɔnna bɔ u bilalen tɛ a kɔnɔ ko n'a ma ɲɛ u bɛ bila ka bɔ baara la u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la. U ma se ka fɔ ka bɛn kɛ a ko la min ye an ka kiiri tigilamɔgɔw ye olu ye kiiri bila ka septembre kalo tile 29 nata ka o kɔnɔ. An ka seko ni dɔnko baarakɛla maa 3 min tun minɛna an ka procureur de lutte contre cybercriminalité fɛ juillet kalo tile 22 olu bilala alamisa don utukalo tile 28 san 2025 ni o ye Babani Kone Mariamba ani Bingini Bagaga ye. Babani Kone ni Mariamba ka kiiri a jirala ko o bɛna na kɛ septembre kalo tile 29 nata la yaasa ka se ka a ko ɲɛdɔn cogoya min na. Bingini Bagaga ta ale fɛnɛ ta bilala octobre kalo tile 6 san 2025 la. Tarata su utukalo tile 26 ka dugu jɛ araba la utukalo tile 27 san 2025 tanga foya ni o bɛ Mayinakaw fɛ yen nɔ Bafula bɛ marabolo la Kayi kɔnɔna la min ye kaba pɛrɛn dɔ ye o jiginna u ka bakulu dɔw kan min kɛra sababu ye ka ba 25 ka olu bɔnɛ u ni na 4 kɔni sera ka kisi yen sigibagaw fɛ sabula u ye nɔnɔ di u ma min ye nin bagantigi ninnu ye a y'a jira ko maa si ni ma to a la ɲina ka sababuya kɛ salon nin dugu kelen in na kaba pɛrɛn jiginna muso dɔ kan ka o bɔnɛ a ni na. O b'a nata an ka kɔkan kunnafoni na an bɛ taa Niger kɔnɔna la Natali Yamba ni ale ye maa ye min bɛ kɛlɛ kɛ farafinnagun jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli kama diɲɛma bɛ se ka a lakodɔn ani ka a bonya cogoya min ani k'u ka hakɛw lasegin u ma. Arabadon utukalo tile 27 san 2025 ale bɔra ka laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a jira ko min ye général d'armée Abdurahmane Tiani ni o ye Niger jamanakuntigi ye ko o ye a suganti ka kɛ a ka conseiller spécial ye wa fana ko a ma dan o dɔrɔn ma min ye passeport diplomatique fana ye o dira a ma min bɛna kɛ sababu ye k'a ka taamaw ka olu nɔgɔya a bolo. A ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase Niger jamanakuntigi ma o min ye nin danaya ta k'a da a kan k'a kɛ a ka conseiller spécial ye wa a y'a jira fana k'a bɛ maa minnu kɔnɔ ko bagabagalikan bɛna kɛ sababu ye olu ka nin kɛlɛ in dabila ko u ma faamu olu donnen filɛ kɛlɛ min na u bɛna kɛlɛ in kɛ fo ka se a danne la fo olu ka satisfaction sɔrɔ u ka kɛlɛ in na min ye farafinnagun jamanaw ye o yɛrɛma hɔrɔnya o ka se ka lakodɔn diɲɛma fɛ ani fana ka a bonya fana ka a bila a ka hakɛw kɔnɔna la. N'an bɔra yen an bɛ taa Amérique kɔnɔna la Lisa Cook ni ale ye Amérique Banque Centrale gouverneur ye ale ye damakasi sɛbɛn don u ka kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ alamisa don utukalo tile 28 san 2025 u ka jamanakuntigi Donald Trump kama ka sababuya kɛ ko dɔgɔkun daminɛ na o ye sɛbɛnfura ci a ma k'a jira ko a wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ la a ye dɛmɛ ɲini u ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ ko u ka a dɛmɛ yaasa a bɛ se ka to a jɔyɔrɔ la cogoya min na sabula min ye Joe Biden ye ni o tun ye Amérique jamanakuntigi kɔrɔ ye o de ye ale sigi nin yɔrɔ in na wa jirala fana ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye farafin muso o ka kɛ nin cakɛda in ɲɛmaa ye ko a kɔni bɛ a ɲini u ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ u ka a dɛmɛ yaasa a bɛ se ka to a jɔyɔrɔ la cogoya min na wa min ye Donald Trump ni a ka maaw ye olu kelen bɛ ka nin muso in ɲangi ka sababuya kɛ ko san 2021 kɔnɔna la ko a ye empreinte immobilier dɔw sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛ diya la.
ni be dan sigi an ka bi kunnafoniw na han tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina han b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na han b'a fɔ k'ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka sankɔrɔta di an ka fintigilakaw ma ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran